buga alibi kiri ko hugumu konana kiri kuraw o labɛnw bɛ senna fala ye min ye cour d'appel ye ale bɛ ka labɛn kura kɛ ka ɲɛsin covid ale fana kan ka kɛ assise ye ko maski miliyɔn 21 min sanna covid waati a ko k'a bɛ ka danganamaya kura la tuguni Mali tribune min ye Abdramane Diko ye a ko ko dɔgɔkun tɛmɛnen chambre d'accusation maaw k'u y'a yira sa k'a fɔ min ye chambre de commerce président kɔrɔ ye n'o y'an yɛrɛ kɔrɔkɛ Yusu Bacili ye a n'a tɔw k'u ka ko ka taa n'a ye juridiction criminelle la dɛ fala ye n'o ye cour d'assises kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'u kan ka segin Yusu Bacili ni ale tun ye chambre de commerce président ye ni Maju Sɛnpara bilara nɔ na n'o ye Maju Sɛnpara ye ale de bɛ bi na kaso la fala ye nka kelen tɛ a ka secrétaire général ko in waati la n'o ye Cheikh Umar Kamara ye o fana bɛ kaso la Lasini Sako n'o tun ye comptable ye o fana nɔ minɛlen o bɛ kaso la fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen u bilara mandat de dépôt la novembre kalo tile 23 san 2022 pour économique et financier maaw fɛ ko sabula u bɔlen sera faso nafolo ma u ye sugandili kɛ ka maa fusamantiyali kɛ a ko hukumu kɔnɔna na min ye nafoloba ye k'u y'o bayɛlɛma k'o k'u yɛrɛ ta ye ka bɔ jamana taya la kiiri kolo in hukumu kɔnɔna na an ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye Soya Golfa ye ale fana tun welela Seku Dramera Alpha Paul Gindo ka taa se Alu Bacili ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun welela ko ye fala ye nka min ye kiiri ye nɔminɛli ni jalakili kiiri o kɛrɛnkɛrɛnnen nana sigi sen kan ale fana ye sariya dɔ ta sa juillet kalo tile 15 san 2025 ko k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nɔminɛli min kun ɲɛsinnen don olu ma n'o ye Soya Golfa ye ka taa se Seku Dramera ma ale ni Alpha Paul Gindo ani Alu Bacili k'olu nɔ tɛ ko la fala ye o kɔrɔ nin waati in na sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kaso la ni kiiri bɛ ka labɛn o ye Yusu Bacili ye Cheikh Umar Kamara Lamine Sako olu de kɔni bɛ kiiri ale bolo kan Abdramane Diko ko ninnu de kɔni bɛna taa sa jaabili kɛ ka kɛɲɛ maski miliyɔn 21 min sanna cour d'assises criminelle ale kɛnɛ kan nka yan'an ka se nin kɛnɛ kan ko in yɛrɛ nana cogo di dɛ kunnafonidilaw ale ni fasirilikɛlaw k'olu b'a fɔ min ma sa ko covid gate o ye mun ye fala ye o kɔrɔ ŋanamu min kɛra covid waati la ni dunko juguya ni yuruguyurugu donna ko jukɔrɔ ko o ko n'a taara yɛrɛ sɔrɔ kiiri bankun kan k'o de ye covid gate ye waati laban ninnu na sa ani don labanw na ko bɛɛ lajɛlen tun y'a ye k'a fɔ min ye procureur min bɛ yen n'o ye procureur général cour d'appel ye ale tun ye laɲinini kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko maa kun ye ɲinini kɛ k'a yira k'a fɔ ko Yusu Bacili ko ka liberté provisoire ko k'a d'a ma CFA wari miliyɔn 150 ka taa se miliyɔn 850 ma sa o ɲɔgɔnko ko kun kan ka sara nka min ye waleya in ye e ko cour suprême ma a kari wa m'a f'i ɲɛna n ko kuma la n ko bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kuma la o tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ale ye laɲini kɛ cour suprême ale y'o kɔ kari ko sabula ko sɛgɛsɛgɛliw ma ban ko olu bɛ sen na o la sa min ye waleya in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana cogo di min ye Yusu Bacili ale minɛna cogo di u y'a yira sa k'a fɔ vérificateur général ale de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko majɛw yera sugubulon sigili la sugubulon min n'o ye maski miliyɔn 21 o sanni ko fɔ min ye maski in yɛrɛ fala ye a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ miliyari 10 ani buruburu 9 ko de kun kan ka don miliyɔn 21 ale maski la vérificateur ale y'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka jateminɛw kɛ fo ka taa se maa minnu bɛ yen ni maski sanna olu tɔgɔ la ka taa sɔrɔ maski a bɛ olu bolo ko wa fana ko min ye vérificateur ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko stock n'o o ye maski minnu dira ko a sera a seyɔrɔ la o yɔrɔ la min ye vérificateur ye Abdramane Diko ka sɛbɛn na a ko vérificateur k'a ye sigana bɔ ko la koyi k'a fɔ ko a bɔra yuruguyurugu la ko nka ko min ye minɛn ninnu don saraw ye n'o ye taxe min kan ka sara douane la k'o ma sara Diko ko o yɔrɔ fana na wa ko minɛn minnu kun don ko taxe kun t'u kan koyi sabula ko sɛbɛn dɔ kun bɔra Bubu Sise fɛ ale min kun y'an ka sɔrɔ minisiri a waati k'a yira sa k'a fɔ ko nin fɛn minnu dontɔ filɛ nin kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko taxe k'a kana minɛ o la nka o bɛɛ n'a ta san 2020 san min ye jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ye ale de y'i to a ka masaya 12 fili la k'a yira sa k'a fɔ ko maliden kelen maski kelen fala ye
ko yaasa min ye covid bana ye an bɛ se ka tanga ma cogo min o y'a sɔrɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ covid ko in bɛ sen na min ye nin miiriya in ye n'o taara ka sigi sen kan maa caman tun ye foli kɛ ka ɲɛsin a ma sabula a y'a sɔrɔ an bɛ wasaden kalata labɛn na n'o ye élection législative san 2020 san o fana kɔfɛ fana min ye maaw ka taa ni ka seginw kun ka ca o la sa ko an yɛrɛ fɛ yan Falaye ŋaniya sigira sen kan sa ko min ye masiki ye ko ka 10,010,000 ani 50,000 ko k'o dilan koyi min ye masiki kɛrɛnkɛrɛnnen ye dɔgɔtɔrɔlakaw bɛ baara kɛ ni masiki min ye ko k'o 9,9 ani 50,000 fana ko k'o fana dilan masiki min bɛ se ka ko ka fili ka tila ka ko ka tila ka baara kɛ n'a ye tuguni ko k'o fana dilan o ka di o la sa n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o de bɛ taa bɛn masiki 21,000,000 ma n'a a sɔngɔ ye sefa wari miliyari 10 ani buruburu 9 ye k'o de kun kan ka sigi sen kan lase dɔ sen fɛ CEDEAO jamana ɲɛmaaw olu y'o baara mun kɛ Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ la Burama a ko Mali ye fɛɛrɛ sɔrɔ koyi maliden kelen masiki kelen ko waleya bɛna sigi sen kan ko baara yɛrɛ daminɛna ko kɛnyɛrɛye tigilama minnu bɛ Mali kɔnɔ k'olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ o ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o de hukumu kɔnɔna na sa min ye masiki 21,000,000 ye Falaye a sugubulo taara ko chambre de commerce ko ale k'a ɲɛnabɔ ale min ye juraw ka soba ye minisiriso min sigilen don sɔrɔ ko kunna ale ni investissement ko ka kɛ a kɔkɔrɔdɔba ye a baara bɛ se ka kɛ cogo min ye baara in ye a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen fa sirila o minisiriso kelen kɔnɔna na n'o ye sɔrɔ minisiriso ye ale ni finance minisiri olu ye baaraw sigi sen kan maaw sa a yiral'u la ko bɔnni kɔmandiw filɛ nin ye a ye taa ɲini diɲɛ fan bɛɛ fɛ aw ka na n'a ye Falaye minɛn ninnu k'u nana koyi minisiri min maa min bɛ minisiriya la waati n'o ye Aruna Ɲangi ye ale yɛrɛ ye bataki kɛ octobre kalo tile 30 san 2020 k'a yira premier ministre la ko minɛnw nana min ye Bubu Sise ye ale yɛrɛ taara minɛnw kunbɛli kɛnɛ kan n'o ye masiki 21,000,000 ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko jamanakuntigi ko maliden kelen masiki kelen k'a ko ka sigi sen kan premier ministre n'o ye Bubu ye ale yɛrɛ kun nisɔndiyara kosɛbɛ sabula minɛn minnu i b'a dɔn ni fɛn ninnu nana tancogo la u bɛ dayɛlɛli kɛ k'a lajɛ a ko ko nin na jamanaden bɛɛ lajɛlen bɔ o la sa sɔrɔ minisiri ale ni jagobakɛlaw ka minisiri ale fana ye ɲɛfɔli kɛ yɔrɔ min kan ka min sɔrɔ masiki min kan ka taa yɔrɔ min ko kan ka kɛ cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛya maaw ye fo ka taa se masiki 21,000,000 a tilacogo bɛɛ lajɛlen ma Mali fantan naani sisan sa miliyari 10 in sa k'o de kuma de bɛ ka ɲɛɲini hali bi kiiri tigilamaw kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen don nataw la a bɛna sigi nin ko in de kɛnɛ kan Falaye nin fana kɛrɛfɛ a b'a fɔ min ma ko coopérative de coton culture o fana kiiri bɛ labɛn na nka o sɛbɛn minnu kan ka sigi sen kelen kan an bolo ma da o kan nka nin kiiri kɔni fili ninnu ta kɔfɛ nin kiiri bɛna sigi n'o bɔra yen o fana kiiri o bɛ sigi an bɛ sɔrɔ ka don anw transition maaw anw ka kiiriw